Bajalo ni su kolen ba ina dun kɛra cogo di A kɛra cogo t'i bɔnnen da la k'a kɛra cogo la de wagati jumɛn ne bɛ k'i wele yɔrɔ ne y'a fiyɛ ne kana to ka na ne ɲini fɛ yen ko n ma don e fɛ o tɛ n ma don e fɔlɔ tun bɛ ka na nin kuma fɔ donc e bɛ fɛ ka problème de lase ne ma problème bɛ lase ma ka sɔrɔ ne tɛ Bajalo sabali ne muso de bɛ so kɔnɔ kana na to naka ne ni muso bila ɲɔgɔn na ne ye mun ye sisan n'i muso y'i ka ala ne ka ala tɛ dɛ n'i bɛ siran ye ne tɛ siran ye i y'a faamu ne nana i ka tiɲɛ ne fɔ ne mago b'o de la o ye mun tiɲɛ mun tiɲɛ toro sɛ toro wa dɔw kɛra an ye dɔ kɛ munumunu ba in na wa mais o ne k'i ma n k'i ka temps di ne ma i ka temps di ne ma e bɛ girin girin mun na tan depuis wagati min an m'an sigi o tan na e fɛ joli ka d'e ma dɛ sisan an bɛ ko in kɛ cogo min na c'est vrai den ne tɛmɛna i ni ne ni ɲɔgɔn cɛ o de bɛ ka na nin ko in bɛɛ sinon depuis ala ka ne da muso filanan ta ma deli ka jigin ne dusu kɔnɔ c'est vrai den ne tɛmɛna i ni ne ni ɲɔgɔn cɛ o de bɛ ka ne jagoya ka ne bila nin ko in na den tɛmɛna ni e ni ɲɛ ɲɔgɔn ɲɔni e ni ka ɲɔgɔn dɛ e ni de ma ɲɔgɔn la kana n'o miiri baliya kuma ninnu fɔ ne ɲɛna wa o de to a fɔra ko cɛ ti dɔn ka ban wa lɛ bi lɛ i bɛ kuma wɛrɛ de fɔ ne ɲɛna sisan ne bɛ min faamu an bɛ min kɛ déjà que ko bɛ nin cogo la ne yɛrɛ ɲɛ bɛ nin ko in na nin laban cogo man ɲi fiyewu sisan ne bɛ e de deli i k'a kɛ ala a n'a kira kama Bajalo i ka yafa ne ma ne yɛrɛ yafar'i ma i ka cɛ wɛrɛ ɲini n'i ye cɛ wɛrɛ sɔrɔ i ka furu a ma walahi ne yafa komu ne m'i ka kuma mɛn e y'o jumɛn ne ko n'i ye cɛ wɛrɛ sɔrɔ i ka furu a ma Dazo e bɛ sɔn k'o fɔ ne ɲɛna e ma maloya k'o fɔ ne ɲɛna n furu de bɛ yafa wa ale bi lɛ n tɛ yafa ma fo n'a sɔrɔ i ma ne tɔɲɔ n ka denmisɛnninya la mais i ma miiri Dazo e sɔnna ka nin kɛ n'a kun fɔra ne ɲɛna k'i bɛ nin kɛ ne sigi ne kun tɛ da la wa ale bi lɛ mais a ɲɛna wa déjà que den de bɛ ne ni ɲɔgɔn cɛ yɔrɔ denko kuma nin y'a interdit ma a jaabi na a sen kana s'i fɛ yen nɔ dɛ fo n ka so n'o tɛ hakili tɛ fɛn o fɛn o bɛ bɔ a la i ko mun n ko mun i y'a mɛn o kɛlen n tɛ jɛn n'o ye dɛ aja ye ne den de ye ka sugu e den don ne yɛrɛ den de don i dama ka k'a la tugun ne fana dama ka k'a la ten tɔ de donc n y'a fɔ cogo min a bɛ kɛ ten n'a ma kɛ ten i hakili tɛ fɛn o fɛn o bɛ bɔ a la ne ye n ta bɛɛ de fɔ nin y'a bɛɛ fɔ a ja k'an sɔrɔ yen Omo, mun de kɛra? O don na i ye kuma min fɔ ne nana kuma de la ne b'a dɔn kuma in tiɲɛ tɛ wa a tɛna surunya hali tiɲɛ na fɛnɛ yɛrɛ Ne ye kuma min f'i ɲɛna o na o de ye tiɲɛ ye Omo et puis o na i ye ko min kɛ i ye marabaliya de kɛ e bɛ se k'i tɛgɛ kɔrɔta cogo di k'i fa bugɔ ne ye Xanax de bugɔ mais e kunna jara ne ma tɛgɛ in kɛ e la ne kun kan k'a kɛ e la de o la mɔgɔ b'a fɔ ko n ye n ba bugɔ ko n kɛra dangaden ye Omo fa de bɛ fɛ ka wuli la wa o bɛ mun de don est ce que e ka kɛnɛ heyi n'i b'i ka molobaliya ani ka marabaliya n'i ka sigi tigɛ la a kun ma ne kɛ tulo b'a la ne ma nɔgɔ la koyi ne b'o de k'i ka ne fa yɔrɔ yira n na ne ka taa yɔrɔ ɲini i fa de ye Xanax ye bi hey stop n tɛ fɛ ka Xanax tɔgɔ yɛrɛ de mɛn n tulo la Xanax ko kuma in a bila Xanax tɛ se ka kɛ ne fa ye o bɛ kɛ cogo di a kuma kana fɔ n ye dɛ n tɛ fɛ k'a tɔgɔ mɛn tuguni i y'a faamu ne yɛrɛ t'a dɔn kun na ala ye e ba sugu di ne ma Omo est ce que fa tira mɔgɔ de b'i fa suwazi ɲɛnama in na i fa de ye Xanax ye bi i fa de ye Xanax ye sini n'i b'a ɲini k'i ma gɛrɛ la ɲini k'i ma gɛrɛ la e de ko k'i fa y'i la désormais bi ta kɔfɛ n kana wele ko fako bilen dɛ i ko k'i fa yɔrɔ y'i la dangaden joli la bani k'a tiɲɛbagatɔ ye
Batos, ça va? Ça va. Kan même. An foyi tɛ. Aw bɛ min na kɔnɔna la yen. Cɛ, n bɛ lajɛ ka ci dɔ de la so kɔnɔ sa. An na to ka nin kɛ nin na de. Plan jumɛn de bɛ yen? Non, filan foyi tɛ. Tan ti sari in bila ka na ko n ka na ka 4000 minɛ la. Ko jumɛn? Ko n ka na ka 4000 minɛ kɛ. A mɛ ne n'a ma bɛn o kan. N k'ale wa yɛrɛ de bɛ n'a minɛ. Ale bɛ se k'e bila ka na cogo di n ka cɛ? Ne ka sira t'o la. O ye n'a cɛla de. Ale de ne bila ka na ko n ka na wari minɛ donc wari na. Non, o tɛ bɛnkan ye n ka cɛ. A yɛrɛ de kun kan ka n'a minɛ. Walima ale bɛ ka ne kɛ jɔn ye? Cɛ ne tɛ se ka n ka wari bɔ k'a di waati bɛɛ koyi. Ne tɛ danga den. Ne bɛ n ka wari sɔrɔ cogoya min na ne yɛrɛ de b'a dɔn n ka cɛ. Waati dɔ la n ka cɛ ne bɛ manevure kɛ ka siman ɲagami ka cɛ ka di mɔnsɔnkɛ ma sanfɛ ka biriki ta ka d'a ma. Ne ko wari ta ka n'o d'ale ma o ma ne ye danga den na. Ne mago tɛ ɲa n'a bɛ bɔ a bɛ bɔ n'a tɛ bɔ fana a b'a to yen nɔ n ka cɛ. Kanu ye donna de koyi. A bɛ n sago kɛ n fana b'a sago kɛ. Mais ne bɛ k'ale sago kɛ ale tɛ ka ne sago kɛ ne est-ce que o ka ɲi o ma ɲi Batos. I tilala. Cɛ ne ma tila walahi bilahi ne ma tila. E bɛ manekuruya kɔ e bɛ manzɔnya kɛ ne ka sira t'o la ne ka mɔ la i tɛ wari in di yɔrɔ e cousin cɛnin filɛ nin mɔgɔ man'i jɛ i ma kuma o kuma k'i ka wari di ko tanti Sako tɛ i bɛ dɔ sɔrɔ k'o fɔ yɔrɔ yɔrɔ e bolila ta tɛ sɔrɔ yɔrɔ. Non Batos nin ma ɲi sa hali waati dɔ ne ni n terikɛw bɛ bɔ n ka cɛ olu n'u ka go de bɛ bɔ mais ne kulukutu de bɛ bɔ ko tɛ n kɔ foyi tɛ n kɔ. O la dangadenya de don dangadenya tɛ o. Ne bɛ wari d'ale ma waati bɛɛ n ka cɛ n'o de don an ka kanu bɛɛ dabila an ka bɛɛ dabila. jamana koyi e mana cousin jamana. E bɛna mun de kɛ? Cɛ Batos nin dabila sa nin dabila sa ne ko n tɛ wari di mais ne ko e ka wele. Kan na appel tigɛ dɛ n'i ye cɛ n ka appel tigɛ e jamanitɔ i ta bɛ bila ne ta foroko kɔnɔ i ɲɔgɔn ni ne yɛrɛ. Cɛ n dabila sa Batos n dabila sa cɛ kana nin wele sa ne ko n t'a di mais ne ko e k'a wele a. I t'i hakili sigi mɔgɔw k'a ta i tɛ mɔgɔ deli dɔn na mɔgɔ dusu bɛ bɔ e tɛ mɔgɔ deli nka cɛ i b'a di wa i t'a di. Cɛ Batos e de kɛra sababu ye ne ni Tisa ɲɔgɔn dɔn. n ka sira t'a la wari in dan tɛgɛ. Cɛ i fana k'i tanti deli dɔɔni de. Cɛ i bɛ kɛ mun den sugu ye de cousin han wari in dan tɛgɛ. O taa 2000 d'a ma ko kɔfɛ n bɛ 2000 d'a ma. a minɛ ka bɔ n bolo a filanan fara kan. Cɛ Batos ne ka wari bɛɛ 4000 de ne bɛ wari. Cɛ ni ma sabali an bɛ don ɲɔgɔn na est-ce que tulo b'a la. Cɛ wari di yan nɔ cousin ka taa n tɛ kulonkɛ la koyi. Ɔ 1000 de y'an ka 3000 d'i ma 1000 de y'an ka 3000 d'i ma. wari in na. Cɛ 1000 de y'an ka 3000 d'i ma sa cɛ. 1000 de y'an ka 3000 d'i ma. I wɔrɔ bile e tɛ yɛrɛ tanti Tisa de don a bɛɛ n'ale cɛ ale de bɛ ka to ni e bɛ ka nin dimi bɛɛ sɔɔri ne la ale de bɛ ka to ne ka nin dimi bɛɛ sɔɔri ne la. Tanti Tisa tɛ walahi de don e de kɛra sababu ye ne n'a ɲɔgɔn dɔn bilahi de y'a to ne ye gunbɛ bila ne la n'a tɛ n fɛ a k'o fɔ n ɲɛna kɛ n bɛ mɔgɔ wɛrɛ ɲini kɛ. Ne ka sira de b'o la a ma diya e yɛrɛ de k'i ka ci fɔ yan a ma diya e yɛrɛ de ya sinon est-ce que ne de bɛ k'e daminɛ k'a f'a ɲɛna wari in dantigɛ a bɛɛ n'ala cɛ ni ma wari in nɔnɔ ni ma san peere n jigiya kuma t'u ɲɛmɔgɔ de wari in dantigɛ ne dɔ yɛrɛ t'i ye koyi ne dɔ yɛrɛ t'i ye dɛ ne ka bebe terikɛ de ye sinon n'o tɛ ne bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ faniba la kuma tɛ du kɔnɔna ma a jɔlen filmɛ fɛn cɛ jugu. Depuis ça i taatɔ filɛ dɛ bilahi jija a ka bɔ su in na dɛ n'a ma bɔ su in na walahi bilahi i b'a dɔn k'a fɔ ne ye cɛ min ye n'a ma bɔ bilahi m'aw ka so sanfɛla bɛɛ kɛ gabakuru ye bilahi mɔgɔ tɛ sunɔgɔ aw fɛ yen aw fana ba aw si tɛ sunɔgɔ bilahi ne ka 4000 sɔ i k'a di yan nɔ n t'i taatɔ i tɛ k'i kɔsi ka na yan i tɛ k'i kɔsi ka na yan bilahi kɔsi i bɛna dɔn k'a fɔ ne ye cɛ min ye walahi bilahi i hakili la ne bɛ jɛ n ka wari kɔ dangaden de bɛ jɛ n ka wari kɔ bilahi n'a tɛ fɛ dɔrɔn ka ca an ka wari di an ka kanu dabila bilahi an ta ka tɔ ye ne ta ye walahi bilahi Batos i tɛna nin ka wari ye depuis sisan i jija a ka bɔ dɛ. Ma chérie. E fana e ka kamele bayan te wila koyi. Cɛ a bɛ kɛ cogo di? Kan bɛ Kan foyi tɛ. ko ka ɲi. Dɔn Cɛ o tuma na mɔgɔ tɛ so kɔnɔ dɛ. mɔgɔ foyi tɛ yen nɔ o bɛɛ bɔra ne yɛrɛ fana kan ka bɔ don. Cɛ e yɛrɛ cɛ i bɔrɔnen de bi dɛ. Mama y'i tɛgɛ cogoya dɔn. Kɔni cɛ i bɛ ka taa min? Ne bɛ de fɔ n bɛ ka taga ci telimani dɔ la da la. I kɔni ye bɛ ka taa ci dɔ de la han? I talen i k'i sigi dɔɔni. E fana k'a fɔ nin ma ko ne ye ne bɛ ka taa ci dɔ la. E min yɛrɛ tɛ sigi i ka so yɛrɛ nin y'a tile 2 de an ɲɛmaden ye ka nin bi tɛ. Cɛ nin dabila sa bi tɛ in kɔni i sigi an ka te dɔ sigi an ka te wuli. Ok Comme n mɔgɔ tɛ so kɔnɔ yan. bɛ taa ci dɔ la ka na n'i nana an bɛna te sigi n b'a fɔ ko te sigi a faut pas ten n bɛ taa ka na. I ko tan dɛ. Awɔ an ma kɛ ten. Kana miɛ dɛ. N y'a mɛn Cɛ k'an n b'a bɛ la. k'i kɔnɔ dɛ. Ok. Garamɛtiri L'enfant. i bilalen don a sigiyɔrɔ la dɛ. Ne dɔgɔ Poussant. Cɛ i b'a dɔn
Ya kile fila an ka Ouais. cɛ n bɛna sugunɛkɛ la. Ok. Cɛ garamatiri n'i mana plan fɔ an ye cɛ plan bɛɛ yɛrɛ de tunnen don ne la sisan wa. I ma n jɔlen n m'a ye. I ma sigilen sɔrɔ n kelen na. Aw yɛrɛ mɛtiriya kan ka gɛn yira fitininw la n'aw dugu la an b'a kɛ cogo di. Cɛ non n ka cɛ degan dugaw la ne yɛrɛ bɛ jateminɛ de la o. Ouais. Y'an ka bila kɛ. I ye ɲɛgɛnɛ kɛ ka ban komi an bɛna sigi yan ka ban komi garamatiri bɛ an k'a ladon dɔrɔn ouais. An k'a ladon. Komi cogo di tan. Bon on an bɛ min kɛ mɔgɔ tɔw na an b'o kɛ ɲɔgɔn na sisan. Komi cogo di. Komi cogo di. Ee e tɔgɔ an ka telefɔni bɔ. Ka telefɔni wa. Garamatiri an bɛ sɔn k'o k'e la fɛn na. E y'an ka telefɔni. Cɛ o ma nin ye ya pɛ yɔrɔ delila ka nin kuma in f'i ɲɛna tiɲɛ tɛ yan. Garamatiri i ka lo tɛ ne o. I ka lo t'anw bolo yɛrɛ de. An ka telefɔni bɔ ka da n tɛ kuma caman fɛ. A bɛɛ ni ba cɛ i ka lo tɛ n bolo e fɛn k'a fɔ cogo di garamatiri. N ka telefɔni bɔ ka da. E telefɔni ye ne bolo ya. Cɛ f'i ka jɔ yen na sa a kana suɲɛ didalo ta ka d'a ma sa. Cɛ an bɛ sɔn k'o kɛ ɲɔgɔn na. Ne yɛrɛ bɔra ka taa sugunɛ kɛ sisan ka cɛ ɲayɔrɔ ni ɲan cɛ ne b'ale ka lo ta cogo di ne taara ka e n'ale de to yan ne b'o ta cogo di. Ni kana ne dɔn e bɛ ne dɔn ni mɔgɔ kalite min ye mais tɛ fɛn f'e ɲɛna a y'a bila. Salut. Ça va Tisha? Ça va ko tɛ bita in na koyi. Ne bɛ Batosi bila k'a ka na wari minɛ e la i b'i taga manamanakanw fɔli o ye. Ko manamanakan wa? Jɔn fɛ ko ne ye manamanakan fɔ Batosi? Ne ye Batosi bila k'a ka na wari minɛ e bolo la Batosi taara fɔ ne ɲɛna k'i tun bɛ ka manamanakanw fɔ wari di ko la yan. Tisha a bɛɛ ni ba cɛ ne ma foyi fɔ. Batosi nana dɔrɔn ne ye wari d'a ma. Batosi yɛrɛ ko 2000 ne ye 2000 fara ka taa 4000 d'e ma. Lajila! Bilahi Batosi bɛ fɛ ka an ka kanu sari bébé walahi. Ko bébé wa? O ma Batosi bɛ nkalon de tigɛ ka da e la. Tisha n k'o bɛɛ to yen sa mais e yɛrɛ kun kan ka na wari minɛ nin na e kɔni b'a dɔn o b'a ja waati dɔ la o la an m'an sigi ka baroni dɔ kɛ. Ne nan'a minɛ Batosi nan'a minɛ o bɛɛ tɛ kelen ye wa? A bɛɛ ye kelen sa mais ne kun nana an kun bɛ se ka kanu baro dɔ kɛ an m'an sigi lɛzi la fɛn bɛɛ. Ko kanu baro wa? Kanu ma daminɛ fɔlɔ ko kanu baro. Tisha cɛ e yɛrɛ de dusu ka bon waati dɔ la wa Tisha an k'o bɛɛ to yen nɔ sa cɛ su in na i ka su in na plan bɛ cogo di. Ko su in na plan wa? Sufɛ ne tɛ bɔ. Tisha ka bɔ dɔrɔn an bɛ taa gɛrɛn na an bɛ taa n dɔ sigi yen nɔ ne bɛ t'i bila so. N tɛ bɔ sufɛ o ma e bɛ mun wɛrɛ kɔ ne tɛ bɔ sufɛ. A bɛɛ n'ala cɛ ni kanu in tɛ ka ne arranger bilahi cɛ don o don wari bɔ bilahi nin tɛ ka ne arranger. E ko mun? E ko jumɛn? Ne ma foyi fɔ. Ayi o tɛ se ka kɛ i ye fɛn dɔ fɔ. Walahi bilahi ne ma foyi fɔ. E fɛ ko ne m'i ka kuma mɛn yan e b'a fɔ ko nin kanu in tɛ arranger ko don o don wari bɔ wa. Bilahi ne m'o fɔ ne ko non ko dɔw fa tɛ sɔn ka bɔ sufɛ a bɛɛ n'ala cɛ ne ma fɔ ko kanu tɛ ka ne arranger walahi bilahi e cɛ Tisha ne ye fɛn fɛn kɛ a bɛɛ bɛ bɛn sa ne b'a dɔn k'a fɔ i fa de tɛ sɔn ka bɔ o. Ayi a banna o. Ok. Mais Tisha e kun ka jateminɛ cogo dɔ la sa hali n'anw sera ka sortie kelen kɛ dɔrɔn. Ouais. Ok ni ko ten n bɛ n'a jateminɛ mais i hakili sigi e bɛ k'i panpa ka taa min nka ne tɛ taa boîte ninnu na dɛ kabini sisan ne bɛ taa appartement de la i bɛ appartement de ta wa appartement piya-piyani ninnu tɛ dɛ appartement ɲɛnama i b'o de ta pour que an bɛ bɔ. Cɛ Tisha cɛ Bamakɔ appartement ninnu da ka gɛlɛn ko bilahi n'i ko e ka appartement ɲɛnama yɛrɛ sɔrɔ i bɛ taa fo 5000 kɔnɔna la. A ka ɲi ne yɛrɛ t'a dɔn ne bɛ taa min ta ne ye ka kuma yɛrɛ parce que e tɛ ka ne faamu de quoi. Tisha a ma s'o la sa. A ma s'o la ko n bila n bɛ taga. Ayisa na mɛ sa an k'o bɛɛ to yen nɔ ne ka so kɔnɔna bɛ yen nɔ an bɛ taa ne ka zone kɔnɔ an bɛ taa nin baro kɛ yen nɔ an b'a tɔ ɲɛnabɔ yen nɔ ouais. An bɛ taa mun k'e ka soni kɔnɔ wa e ne lajɛ ka ɲa e ka soni kɔnɔ n'i bɛ appartement ta n'i t'o ta a to yen nɔ ne yɛrɛ t'a dɔn ne bɛ k'e lamɛn kun min na yɛrɛ. Tisha ka na sisan ka taa sisan bilahi a bɛɛ san presque ne ka wari bɛ o la bɔ bilahi nin bɛɛ ye Batosi de ɲɔgɔn walahi bilahi hali kanu ma kalo kelen sɔrɔ bilahi ne bɛ ka n ka wari bɛɛ ta ka d'e ma ne ma dala n danga tɛ ne kɔ bilahi a bɛɛ n'ala cɛ ne tɛ yafa Batosi ma a bɛɛ n'ala cɛ fo n'a sɔrɔ a ma n to yen walahi bilahi Tisha. N bɛ sɔn ka wari caman sɔrɔ dɛ. Ɲɛmilo ye. N ma kala den ka téléphone ta. Ala. Cɛ a bɛɛ ni ba cɛ ye n faga yɛrɛ de quoi. Mun Ala bɛ yen. Cɛ n'i ka fɛn tɛ suɲɛ o ye. Munna e fɔ mun na sisan. Jɔn ye k'a ta.
cɛ ni ba cɛ a ka fɛn tɛ suɲɛ o ma jinɛ yɛrɛ don wa. cɛ petit n y'a f'i ye i tɛgɛla suma i tɛgɛla ka teli ka tɛmɛ i bɛna n bɛɛ don kungo la n'i b'a ɲingɛnɛ karaba yan ko nin ye mɛtiri de e bɛ n ka fɛn e bɛ n dɔn wa. cɛ ale fɛnɛ bɛ ne dɔn. cɛ n'i nana gɛn kɔnɔ i sumaya banna e b'i kalaya kalaya ka fɛnw ta nin b'an faga telefɔni da n tɛ suɲɛ n da. a den ma fa de b'e la e de y'a ta. lo in dan ban nin tɛ suɲɛ. tɛ suɲɛ ne tɛ se ka di dɛ. i bɛ poro n'i ko bɔra a la ni n donna a kɔrɔ a bɛɛ ni ba cɛ n kun tɛ don a kɔrɔ lo in dan ban n ka taa d'a ma. ayi dɛ ma fa b'i la. cɛ petit lo in dan ban n'i tɛ fɛ i ka saga. ne bɛ siran ye ne tɛ siran ye ko. i ye fɛn k'a ka ne bɛ siran ye ne tɛ nin ta ka lo ta. i ye fɛn k'a ka ko dɔ de ɲɛf'i ye. lo in dan. a ko ɲɛfɔ n ɲɛna sisan. a kan e k'a bila kɔfɛ an b'o kuma kɛ a bila ne bɛna taa ka lo da. Moro, ouais, ça va. Cɛ yɛrɛ bɛna mɛn yan. Ne bɛna bɔ san ka cɛ ka taa lamɛn ka ci la ba kɔfɛ wala. cɛ n terikɛ b'a dɔn ne dusu wasilenba de don a bilayi. K'i dusu kasi cogo di tan. cɛ ne ni tɛ se a ka ko la yen n ka cɛ. i b'a dɔn a 25 après cɛ tisa tɛ ne fɛ walayi bilayi. depuis ne ni tisa ka kanu daminɛra ne bɛ ka wari bɔ ka di tisa ma a bɛ k'i ban ka n sago kɛ et puis m'a wele fana a b'a ban ka n ka appel ta tugun ni ko n k'a ka bɔ n ka cɛ ko l'exé tɛ sɔn ale ka bɔ. O diyagoya de kɛ n ka cɛ. O diyagoya de n'i yɛrɛ kɛ Bill Gates ye goya na n ka cɛ. Diyagoya de don. N'i ma wari d'a ma a t'i ka appel ta wa n'i ma wari d'a ma a tɛ ɲɔgɔn ye. I m'a fɔ ma. Sinon n ka cɛ i ka muso Batos sa zigini Batos de tɛ bile di ne ma n ka cɛ. jumɛn. Sisan Batos ma bɔ ka 5 di ne ma n ka cɛ. Batos ka bile d'e ma. Ko ne ka yafa ale ma dɔrɔn a ye 5 de di ne ma n ka cɛ. N'o de f'i bɛ ju kɛ cɛ ju ye de. mais est ce que i b'a dɔn ko danga bɛ ne kuwa. bilayi danga de bɛ ne kuwa. E dangaden yɛrɛ de n ka cɛ. Comment se fait-il e ɲɔgɔnna belebele jamujan n ka cɛ e de bɛ to gogo tututu la o ma e tɛ ne yan. Ne bɛ min kɛ baby girl la n ka cɛ o de y'a den. n ko don la dɔrɔn t-shirt 2000 minɛ na bitugu ka tila ka na 4000 minɛ na tugun ka cɛ a ye Batos yɛrɛ de bila ka n'o minɛ wa. o mana ninnu ka ne kɛ dangaden na. ne ka wari bɛ dugu tugu ala k'an faga. mais n'i yɛrɛ kɛ ne ka wari. n ka cɛ dusukasi ko tɛ o vɛni bɛ ɲɛna tɛ ka na mɛn ka ɲɛ parce que ne b'a dɔn ni vɛni bɛ ɲɛna i tɛna se ka n faamu wa. n'i yɛrɛ kɛ cɛ muso b'i cɛ a minɛ mais n'i yɛrɛ kɛ fugariden muso b'i fugariden a minɛ de. cɛ Modibo ka n'o fɔ sa o mana ne ye fugariden na. mais ne tɛ hinɛ Batos n ko ma ne ye min kɛ Batos la e t'o ye wa. ayi mais e kan ka ne dɛmɛ ka idée di ne ma togoya min na t-shirt bɛ se ka kɛ ne fɛ mais ne ko ne ye fugariden o tɛ kɛ to k'a tɔ bɛɛ tiɲɛ. bon fo ba tɛ sa an ka cɛ sisan pour que ka fɛɛrɛ go ninnu ma e bɛ min kɛ pour que ka fɛɛrɛ o ma i b'i ka cɛya de labaara o n'i ka technique tɛ dɔwɛrɛ kana go caresser kojugu wa genre kana n'a yira la ko non ni ale tɛ dɔrɔn e tɛ se ka diya o e bɛ k'o de kɛ t-shirt la o ou bien o tɛ wa. bilayi o de don walayi. n ka cɛ ne tɛmɛna nin sira nin fɛ koyi. i b'a dɔn hali waati dɔ a tɛ dumuni ko fɔ ne bɛ baga n yɛrɛ ma ka dumuni d'a ma. bon waati dɔ la ala tun tɛ wari ko fɔ ne de ye wari di daminɛ n yɛrɛ fo ka n'a kɛ a bɛ wari demander ne la bilayi. muso bɛ cogo min na i b'a dɔn ne tɛ nin verre la tan tɔ n ye nin kɛ tan n t'a dalen yan tant que i m'a bɔ tan a tɛ bɔ a nɔ la ou bien wa muso bɛ ten de quoi n'i ye muso dege min na i b'o de kɛ o diyagoya de. n ka cɛ mɛ n'i yɛrɛ kan n'i minɛ ka n don fɔlɔ. a bɛ n'a fɔ ne yɛrɛ de y'a kɛ n yɛrɛ ka compte bancaire o. e de don kɛ n'i yɛrɛ kɛ depuis ni ko daminɛ e ye wari di ko ka taa dibi sogo san o m'a dabiri yan. bilayi o y'a dabiri. bon depuis n'o don n'a dɔn ko ko in tɛ taa ɲɛ. i b'a dɔn min don wa kuma caman ma ɲi ko la quoi déjà que ne y'a kɛ compte bancaire ye n bɛ taa débloquer quoi a y'a mɛn. i b'i walawala n ka cɛ i b'a saba kun joona kɛnɛ k'i ka cɛ ɲɔgɔnna ye sa i bilakoro nin tɛ se ka kɛ e cɛ non cousin yɛrɛ wa cɛ non. Madrid. Ni jumɛn de? I ka lo kɛ. Lo yɛrɛ jɔn de bolo? Ne ka petit de y'a ta wa. N ba cɛ ma k'a t'a bolo. Ja taara ɲɛnɛkɛ a y'a ta ne t'a dɔn a tɛgɛla ka teli wa. nin tɛ se ka ne ka lo ta cogo si la k'e ma bɔ a kalama. Garamatiri ne ma foyi de suwa. ne mɛnna k'e ladi mais bi ta tɛmɛnen kɔfɛ e ka sɔnligɛ laban a dan bɛ kɛ ne ta ye k'i former ka tila ka bila n yɛrɛ la nin to yan. Garamatiri i b'a dɔn ne tɛ sɔn. lo in i bɛ dɔ da lo in kan sinon ne tɛgɛ tɛ don a kɔrɔ. ne ka fan de o la i bɛ si k'i jɔ. Garamatiri cɛ o gɛlɛyara dɛ. Jis minɛ i b'o da Madrid. i b'a f'i ka na f'a ɲɛna n'a tɛ mɔgɔ dɔn a ka mɔgɔ ɲini ka mɔgɔ dɔn quoi. est ce que y'a faamu. o y'a mɛn. ghetto kɔnɔna ye anw de ta don n'a y'a bila yɔrɔ min na a tɛ wuli ka bɔ yen aw bɛ former aw bɛ tila ka na fɔ an former olu bɛ tila ka mɛtiriw yɛrɛ sonya k'aw t'o kalama e bolo ko non o bi ko an bila a bila ka bɔ ɲɛkɔrɔ quoi
I ye mɛtiri ye sa. Non denmisɛnninw bɛ mɔgɔw kɛ jogoro de ye san joli an bɛ ghetto kɔnɔ. Est-ce que i y'a mani dabila ka telefɔni minɛ ka taa tantɔ n tɛ foyi fɔ yan mais n bɛ nin ko sɛgɛsɛgɛ k'a ɲɛdɔn ko tɛ to tan ne ka sɛgɛn kɛ ka telefɔni suɲɛ n ka cɛ e ka n'o minɛ ten ne b'a dɔn ne yɛrɛ bɛna t'o fɛ yan n t'a ko bila tan n b'a sɛgɛsɛgɛ fo k'a ɲɛdɔn. Ni ne ma san nɔfɛ yala la fɛn n'ala cɛ a bɛ ne se kungo la n ka wari fila tagatɔ kungo la. Ya e mun ko de kɛ tantɔ telefɔni mɛn. N ka cɛ i ye ko min kɛ sisan i b'a kalama ni ne m'e nɔfɛ yala dabila an ka kɛ fɛn bɛɛ. Munna e ye telefɔni bila e ta jɔn y'a d'e ma. e fɛ k'a fɔ k'e taara telefɔni feere da. Ne m'a fɔ n k'i tɛgɛ mara i bɛ fɛnw de ta i tɛgɛ la ka teli wa. Ne bɔra ka 10 de di kungo la sisan wa i b'a 10 n'i m'a sara jara i b'a sara goya. Ka 10 jumɛn sara mun bɛ ne da e la perefu de b'e bolo. Ni jinɛ y'i minɛ n'a y'i to yen ha. Na i fiyɛ tan. K'an fiyɛ n bila ka bɔ yɛrɛ mun bɛ yen e bɛ ne fiyɛ mun na. E bolo ko mun de don ya. ko n bɔra ka taa 10 di kilo kungo la sisan. Why water? Aw tɛ kuma mɛn yan est-ce que aw kunkolo ka di dɔ ye den dɔ ka maga dɔ la tuguni i ɲɛ bɔnna bilakoro dɔ ye den dɔ ka maga. I tilanna sisan ala